maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye juma ye janvier kalo tile 9 san 2026. Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na, an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goita ye jamana 3 lasigiden bisimila. An da bɛna don o la fo ka taga se an ka premier ministre ye jala min sɔrɔ ka bɔ taekwondo maaw yɔrɔ, an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma fo ka taga se farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ma. Aw bisimila. Tarata don janvier kalo tile 6 san 2026 an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goita ye jamana 3 lasigiden bisimila an ka jamana kɔnɔna la minnu bɛna baara kɛ u ka jamana tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ. Maa fɔlɔ o ye Iran lasigiden n'o ye Monsieur Mahmoud Kani Joaba ani o ye ɲɔgɔn ye kɛ, o ye a ka sɛbɛnfura di a ma. U ka hakilina falenfalenw kɔnɔna la min ye nin maa fila ye, u ye kuma caman fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolodi ɲɔgɔnma min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Iran jamana ani an ka jamana ye. U da sera o ma kɛnɛya sira fɛ, baloko ta sira fɛ, dɛmɛ sira fɛ, yiriwako ta sira fɛ. U da sera o bɛɛ lajɛlen ma. Ani fana u da sera fana donna nataw la ni jamana fila bɛ bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ sira minnu fɛ. U da donna o la ni o ye bɛn ni kelenya sabatili ani lakana sabatili an ka jamana kɔnɔna la ka bamanci wale ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. O kɔfɛ hani Pays-Bas lasigiden Monsieur Eric de Fichter ani o fana ye ɲɔgɔn ye ka hakilina falenfalenw kɛ u ka baara taabolo la an ka jamana kɔnɔna la. A ye ani o fana da sera bolodi ɲɔgɔnma min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani o kumana o kan ani donna nataw fana na u bɛna na baara kɛ sira minnu fɛ. U da donna o bɛɛ lajɛlen na ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la sɔrɔ yiriwako nasira ani dɛmɛ sira fɛ. Ani maa laban ni o ye Chine lasigiden ye ɲɔgɔn ye Monsieur Li Xiang ye ɲɔgɔn ye ka hakilina falenfalenw kɛ. U kumana fɛn caman ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolodi ɲɔgɔnma min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ wagati jan bɔ, u da donna o la. Hani fana a ye a jira ko Chine ye jamana min ye Mali dɛmɛ kosɛbɛ don tɛmɛnenw na kɛnɛya sira, kalan sira fo ka taga se kuranko ani yiriwako sira fɛ. A y'a jira ko don tɛmɛnenw na Chine ye an dɛmɛ. Wa fana a ye a jira ko min ye Chine jamana ye sanga ni wagati u labɛnnen bɛ ka an dɛmɛ yiriwako ta sira fɛ. Wa a y'a da ni maa 3 bɛɛ lajɛlen tulo kan ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko min ye Mali jamana ye a labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka baara kɛ ni jamana bɛɛ lajɛlen ye. Nka ko fo bɛɛ lajɛlen fana ka sɔn Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ma. Wa a bolodi ɲɔgɔn ma ko a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bonya ani karama kɔnɔna la. Alamisa don janvier kalo tile 8 san 2026 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ye taekwondo fédération maaw bisimila a jabalaba la. O min kɛra sababu ye min ye fédération de taekwondo maaw ye ceinture 4e dan di an ka premier ministre ma fo ka taga se kimino
u ye o di a ma k'a jira a la ko ani u bɛ ɲɔgɔn fɛ ko a fɛnɛ kɛra u dɔ ye. Jɛkulu in kun ɲɛminɛlen bɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri ka secrétaire général fɛ min ye nin jɛkulu in yɛrɛ ɲɛma Dr Aliyu Badara Tarawele, ale tun bɛ u nɔfɛ nin taama in kɔnɔna la ni ale ye ceinture noire 8e dani ye u ka hakilina falenfalenw kɔnɔna la min ye Badara Aliyu Tarawele ye, ale ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka jamana ɲɛmaaw ma, olu minnu seko n'u damayira kɛ yaasa taekwondo bɛ se ka don ba la cogoya min an ka jamana kɔnɔna la ani farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen. Wa fana a y'a jira ko maaw k'a faamuya ko taekwondo tɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn nka ko kalanso de don, kalanso min ni a bɛ hakili ɲuman di sifinnakaw ma k'u kisi ka u tanga ka bɔ ɲɛnaminimafɛnw tali ma i n'a fɔ an ka jamanakuntigi bɛ k'a ɲini cogoya min na yaasa don n'a nataw la jamana bɛ se ka i jigi da an ka sifinnakaw kan cogoya min na. Min ye an ka premier ministre ye, a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen de lase fana an ka nin fédération maaw ma sabula k'u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa sifinnakaw bɛ kisi ka tanga ɲɛnaminimafɛnw tɔɔrɔ ma cogoya min na ani u bɛ se ka nafa ɲɛ don n'a nataw la jamana kɔnɔna la cogoya min na. Nin fédération maaw fana ye an ka premier ministre fo kosɛbɛ sabula u y'a jira ko sanga ni wagati u mago mana jɔ a la a bɛ u lamɛn wa a ka dɛmɛ u b'a ye sanga ani wagati. U ye hakilina falen kɛ fɛn caman na nin sigi in senfɛ. Bɛn ni kelenya hakilina kɔnɔna la arabadon janvier kalo tile 7 san 2026 min ye Tɔnbɔkutu ni Tawudeni jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan, fɛɛrɛ minnu bɛna kɛ sababu ye yaasa bɛn ni kelenya bɛ sabati an ka jamana kɔnɔna la. U ye opération dɔ bila sen kan n'a bɛ wele nanzarakan na ko opération de désarmement, démobilisation, réinsertion et intégration DDRI yaasa o bɛ se ka waleya cogoya min an ka jamana kɔnɔna la. U ka nin lajɛrɛ in kɛra an ka finitigilakaw ka kan sabanan min bɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ o kɔnɔna la. A kɛnɛ kan min ye Bakun Kante ni ale ye contrôleur principal de police ye, ale tun b'a kɛnɛ kan fo ka taga se Tɔnbɔkutu gouverneur ani général de division Mohamed Abdramane Ould Meyidu ni ale ye Tawudeni gouverneur ye, ale fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan. U ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka jamana ɲɛmaaw ma, olu minnu ye nin hakili ɲuman sɔrɔ ka se ka nin waleya in ka o don u kɔrɔ wa fana u y'a jira ko nin bɛna kɛ sababuba ye min ye an ka finitigilakaw ka effectif ye caman bɛ se ka fara o kan cogoya min na sabula maa minnu bɛ n'u tun ye maramafɛn ta jamana in juguya la ni u seginna u kɔ ka na k'a dɔn ko u filila o maa ninnu bɛna fara an ka finitigilakaw kan yaasa cogoya min na u bɛ se ka an ka jamana ka lakana sabati a kɔnɔna la. Min ye colonel major Brahima Kulibali ye ni ale ye coordinateur du site ye, ale y'a jira ko min ye maa 341 de bɛna fara an ka finitigilakaw kan ka u dɛmɛ faso lakanali baaraw la wa fana ko min ye waleya caman an ka jamana ɲɛmaaw kelen bɛ k'o bila sen kan yaasa nin baara in bɛ se ka sabati cogoya min na. A y'a jira fana ko Tɔnbɔkutu yɛrɛ ta nafa ka bon kosɛbɛ sabu a bɛna kɛ sababu ye nin waleya jugu ninnu bɛ ka kɛ jamana yɔrɔ minnu na o maaw bɛ se ka o dabila cogoya min ka segin u kɔ ka na fara an ka finitigilakaw kan ka an ka jamana lakana wa fana a y'a jira fana ko nin bɛna kɛ sababu yɛrɛ bɛn ni kelenya min ni an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka o laɲini an ka jamana kɔnɔna la ka Mali kɛ donda kelen ni bɔda kelen ka se ka o sabati an ka jamana kɔnɔna la. An ka lakana ministre général des corps d'armée Sadio Kamara ye Royaume-Uni délégation dɔw bisimila délégation min tun ɲɛminɛlen bɛ u ka lasigiden fɛ alamisadon janvier kalo tile 8 san 2026 u ka ɲɔgɔnye kɔnɔna la bolodiɲɔgɔnma min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u da sera o ma kabiri san 1960 wagati min ye u ka lasigiden ye a ye i da don o la a y'a jira ko ale ka jamana labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka ba Maliba dɛmɛ bɛn ni kelenya hakilinaw kɔnɔna la ani fana ka se ka lakana ka o sabati an ka jamana kɔnɔna la sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na ka Bamanci wale ka o kɛlɛ.
An ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la jɛkuluba min bɛ ni o ye association des journalistes sportifs du Mali ye nanzarakan na o ɲɛma bɔra ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni o ye Umar Baba Tarawele sabula a ye a jira ko an bɛ wagati min na i ko bibi in na ko gɛlɛyaba b'u u ka nafoloko ta fanfɛ. An ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila minnu bɛ Maroc ni wagati in na yaasa ka se ka kunnafoni jɛlen di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma a y'a jira ko u bɛna tile 10 laban min kɛ yen nɔ Maroc kɔnɔna la ka wari tɛ u kunna ka se ka u ka hôtel sara a y'a jira ko u ka tile 20 fɔlɔ kɔni u y'u seko kɛ yaasa ka se ka o sara nka tile 10 laban min bɛ yen nɔ ko olu tɛna se ka o sara sabula nafolo fosi tɛ u ka jiginɛ kɔnɔna la wa fana a y'a jira ko Mali ni Senegal kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi juma nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati min na fana ko min ye ka nafolo di u ma yaasa u bɛ se ka taa o yɔrɔ la ka kunnafoni jɛlen di maliyɛndenw ma ko o nafolo tɛ u bolo an bɛ wagati min na i ko bibi in na o hokumu kɔnɔ a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko u ka u dɛmɛ ni nafolo ye yaasa u bɛ se ka nin kunnafonidila ninnu dɛmɛ u ka kunnafoni jɛlen di maliyɛndenw ma ka u to Maroc kɔnɔna la. Janvier kalo tile 7 san 2026 ministère de la santé et du développement social ka salle de réunion kɔnɔna la an ka kɛnɛya minisiri colonel Assa Bajalo Touré ye monsieur Idrissa Bakari Jara ni ale institut national de la prévoyance sociale INPS ɲɛma kura ye o ka baara taabolo sɛbɛnfura ka o di a ma ɲinan san 2026 a kan ka baara minnu kɛ a ka cakɛda la a ye o sɛbɛnfura di a ma yaasa a bɛ se k'o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase a ma ale min ye danaya sɔrɔ ka bɔ an ka jamanakuntigiw yɔrɔ ka se ka ni jɔyɔrɔ fa ani a ye maa min nɔrɔ bila Usmane Karim Kulibali a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase o fana ma o ka baara kɛcogo ɲuman na a ye INPS maaw bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔ la k'a ɲini a fɛ ka a ka seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ baara min kalifara a ma a ka se k'a kɛ jɛlenya kɔnɔna la i n'a fɔ sariya bɛ a fɔ cogoya min na yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na kɛnɛyako ta fanfɛ dɛmɛko ta fanfɛla la k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ani a ka équipe maaw u bɛ se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ k'a laɲini cogoya min na o hokumu kɔnɔ min ye INPS ɲɛmaa kura ye a ye a dalakan di an ka minisiri ma ni o ye an ka kɛnɛya minisiri ye ko ale ni a ka équipe n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ baara min kalifalen filɛ nin ye u la fɛn minnu ɲininen bɛ u fɛ ka se ka o waleya yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kɛnɛyako ta fanfɛ ani dɛmɛ fana ta fanfɛla la. Bilani kucala ni ɲɔgɔn cɛ an ka douane cɛdenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka tɛgɛ kɛ tramadol plaquette 400 ni kɔ ɲɔgɔnna la janvier kalo tile 7 san 2026 an bɛ wagati min na i ko bibi in na maa min tun bɛ ka taa ni nin ɲɛnaminimafɛn ye n'a bɛ ka dankari kɛ sifinnakaw ka ɲɛnamaya la a bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan wa a jirala ko a tun kelen bɛ ka nin dogo an ka taama bolimafɛn dɔ de ye kɔnɔna la ka bɔ Kucala ka taga ni a ye bila an bɛ wagati min na i ko bibi in na an ka finitigilakaw kelen bɛ ka sɛgɛsɛgɛli bila sen kan yaasa ni ɲɔgɔnna bɛ se ka caya cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la. Tile 4 tɛmɛnen kɔfɛ min ye Venezuela jamanakuntigi n'a furumuso ka minɛli États-Unis jamana ɲɛmaaw fɛ AES jamana ɲɛmaaw bɔra ka u ka dusumakasa jira ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin diɲɛ tɔnbaw ma minnu ka baara bɛnnen bɛ hadamadenya hakɛw lafasali ma sabula u y'a jira ko États-Unis jamana ɲɛmaaw ye nin waleya min ta ka ɲɛsin Venezuela jamana ɲɛmaa ma ko nin ye waleya min cɛ ka jugu kosɛbɛ wa ko nin bɛ dankari kɛ hadamadenya hakɛw la ko diɲɛ tɔnba minnu sigilen bɛ hadamadenya hakɛ lafasaliw kama ko u si ka sariya tɛ ni yamaruya u bɛɛ lajɛlen ka sariya bɛ nin kɔn o hokumu kɔnɔna la u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin Nations Unies maaw ma k'u ka fɛɛrɛ bila sen kan États-Unis ye nin waleya jugu min ta ka ɲɛsin Venezuela jamana ma ko ka se ka dankari kɛ a la ka ɲangini wale ta ka ɲɛsin u ma sabula ko bɛɛ lajɛlen ka a faamuya ko Venezuela ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ a bolo ko a ma daga sariya si kɔnɔ jamana dɔ ka wuli ka taa bin nin cogo la jamana dɔ ka a jamanakuntigi n'a furumuso minɛ ka sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔna la ka taa ni u ye wa k'an bɛ wagati min yɛrɛ fɛnɛ na u yɛrɛ yɔrɔ ma dɔn u fɛ o hokumu kɔnɔ k'u b'a ɲini Nations Unies maaw fɛ u ka se ka sariya lawaleya ka États-Unis jamana ka o ɲangi u ka nin waleya jugu in na.
Jara transport maa minnu tun ka baara jɔlen don an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kabiri octobre kalo tile 22 san 2025 an ka jamana ɲɛmaaw ye yamaruya sɛbɛn di u ma k'a fɔ u ɲɛna k'u bɛ se ka baara daminɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na tarata don janvier kalo tile 6 san 2026. An ka finitigilaka minnu tun bɛ kalan na an ka centre d'instruction min bɛ Sankaw fɛ yen nɔ ni o ye vague du 23e régiment militaire au compte de l'année 2023 maaw ka bɔli kɛra janvier kalo tile 5 san 2026 a jirala ko min ye sifinnaka maa 800 ɲɔgɔn olu de tun bɛ ka kalan kɛ nin kalanso in kɔnɔna la min ye armée de terre ka bolo kan maa 335 tun bɛ olu ka bolo kan garde nationale ta kun ye maa 422 génie militaire ta kun ye maa 12 gendarmerie nationale olu ta kun ye maa 25 ye direction du sport militaire olu ta kun ye maa 6 ye min ye monsieur Mohamed Fɔnba ale de kɛra nin promotion in premier ni kuru 17 murumuru 54 mugan sara la. I n'a fɔ ladalako la janvier kalo tile 2 o janvier kalo tile 2 san évêque ni o ye monseigneur Assa Florent Kone ale bɛ taa i ɲɛda san kasobonba kasoladenw kan ka se ka nisɔndiya ka o jira u la ani matigi bɛ kanuya min ɲini an fɛ ka an ka o di ɲɔgɔn ma ka se ka o jira u la wa a ka nin taama o taama kɔnɔna la a b'a jiru la ko u ye maliden de ye ko jamana mago bɛ u la nka ko o tɛ sabati fo u ka sɔn yɛlɛmali ma. An ka jamana kun ye welewelemada kɛ ka UEMOA ka marché financier la k'a jira ko an mago bɛ CFA wari miliyari 40 na yaasa k'an yɛrɛ dɛmɛ ni a ye u ka ni welewelemada in kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaaw y'a jira ko u sera ka CFA wari miliyari 44 de sɔrɔ UEMOA ka marché financier kɛnɛ kan yaasa an bɛ se k'an yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na UEMOA ka jamanaba minnu bɛ yen ni o dɔ ye Benin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Guinée Bissau, Sénégal fo ka taga se Togo ma olu de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka ni nafolo kasabi in di an ma yaasa an ka jamana bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ ni a ye nin wagati gɛlɛn in kɔnɔna la a jirala ko janvier kalo tile 8 san 2026 a baaraw bɛna daminɛ. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna la janvier kalo tile 7 san 2026 min ye États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump bɔra ka a ɲini a ka maaw fɛ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen ka teliya la yaasa min ye États-Unis jamana ye a sen bɛ se ka bɔ jɛkulu 66 ka baara bolodalenw na minnu bɛ ɲɛsin Afiriki jamana ma a jirala ko min ye jɛkulu 35 olu tɛ ONU ka bolo kan ni o dɔ ye groupe d'experts intergouvernemental sur l'évolution du climat, Agence internationale pour les énergies renouvelables, Union internationale pour la conservation de la nature et le Forum mondial sur la migration et le développement ko États-Unis bɛna i sen bɔ olu ka baara bolodaliw na ka ɲɛsin Afrique jamana ma sabula k'a nafa fosi tɛ États-Unis kan ONU ka jɛkulu 31 olu de sen bɛna ye a la ni o dɔ ye Convention cadre des Nations Unies sur les changements climatiques ONU Femmes, le Fonds des Nations Unies pour la population, la Conférence des Nations Unies sur le commerce et le développement et la Commission économique pour l'Amérique latine et les Caraïbes a jirala ko olu fɛnɛ ka o baara ko États-Unis bɛna na i sen bɔ o baara bolodalenw fana na sabula ko a nafa fosi tɛ se u ma wa min ye secrétaire d'État ye a ye a jira fana ko u bɛ jateminɛw la yaasa États-Unis sen bɛ se ka bɔ baara wɛrɛw fɛnɛ na minnu fɛnɛ ni ninnu tɛ kelen ye sabula ko Donald Trump y'a jira ko a nafa fosi tɛ se u ka jamana ma. N'an bɔra an bɛ taa Sénégal kɔnɔna la an ka tiktokɛr ba min bɛ yen ni o ye Cheickna Nimaga ye ni bɛɛ b'ale wele ko Chiku ni ale bɛ Sénégal kiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka sababu kɛ an ka Haut Conseil islamique du Mali ye damakasi sɛbɛn don a juguya la ale ka kiiri tigɛla arabadon janvier kalo tile 7 san 2025 u y'a ɲangi k'a bila san 1 kaso la a kan ka CFA wari 100,000 fana sara. N'an bɔra yen an bɛ taa Côte d'Ivoire kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara arabadon
janvier kalo tile 7 san 2026 ale ye fɛɛrɛ bila sen kan a ka gouvernement min bɛ ka se ka o ci gouvernement k'u ɲɛminɛlen bɛ premier ministre Robert Bege Mambe fɛ ale ni a ka maaw ye baara bila an bɛ wagati min na i ko bibi in na u ka baara bila sɛbɛn u ye a di u ka jamana ɲɛmaa ma wa a sɔnna a ma fana min ye u ka secrétaire général ye Masere Ture Kone ale y'a jira ko u ka sariyasun dɔw de bɛ u ka jamanakuntigi yamaruya ka se ka nin baara in kɛ sabula a sugantira ka kɛ ko kura jamanakuntigi ye Côte d'Ivoire kɔnɔna la ni a ma ɲɛ a kɛra o ye a kan ka gouvernement kɔrɔ min bɛ ka o ci yaasa ka se ka fɛɛrɛ bila sen kan ka gouvernement kura sigi ka député kuraw ka olu fana na assemblée kɔnɔna la yaasa baara bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔna la cogoya min na a y'a jira ko min ye u ka rentrée parlementaire ko o kan ka kɛ janvier kalo tile 19 san 2026 kɛnɛ min kan min ye u ka président du parlement o bɛna na suganti yen nɔ yaasa gouvernement kura bɛ se ka sigi jamana ɲɛmaa ni a ka o gouvernement ka baara daminɛ ɲɔgɔn bolo. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so barikama maaw fo olu minnu bɛ ka anw jukɔrɔma don yaasa an ka baara in an bɛ se ka a kɛ cogoya min na ni ala m'an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la